Malien fait Mali kono beka vidéo ina mais c'est très important. An karamogo aidara ka tonde nyamogo bado ma nyanama bado ni Malien ba wole ko Amadou Nyang buna Nyang koroke de ni buna Nyang mumbana ala ka hinala o koroke de ni abe kai Malien akoko jatike wale mogo yali mine kale to jatike wale mogo bulu yaro kume ka kai kaw mine karla ale kumbu bulu ale kumbe bina jaraka mogo bulu Malien ayo kuma do fo akanga Malien chama son haklila aka kuma nyana amba fu ambe ni chain fo Malien bela jelenga fu de mefe Assimi Goïta ka fu Modibo Kone ka fu Malien koko kale to ko jatike wale mogo kelenga le mine Malien ay révélation do ke neta fo vrai nebe fa ka kuma ina me flo ale kumina le me jatike wale mogo bulu bina jaraka mogo bulu Malien anga yere kuma kana me mune temena angala me ayala me de bekala me ayala me voilà oche ayala me Malien bekala me ayala me ayala me voilà bon Malien abala jele kuma me jatike wale mogo kelenga le mine uye bagan faga ka duma umu faga umu goshi umu neni uye dumunu duma uye kowero fana kuye abeno fana fo mba abla oro fana tuguna nga jangula me voilà ayaka kuma me sanwa anyi bla sa condition u yale mine ale ka téléphone kume ka soni aidara nunu bebe ka wulili ke ma nyere ko kolu ko ale mogo jumenyi ko bebe ka wuli mogo téléphone wuli be ko jatike wale mogo ka bla mogo ye wulili ke Bamako mogo ye wulili ke Fambe ale ka téléphone be ka soni bina jaraka mogo ye téléphone ta mogo yu deli kuka ke ala kama ay kuma ina mede kuka ke ala kama kuka chebla olu munu na mbe kolula kushi dongo dongo olu dilla kuka bla wallahi billahi ya bla ama bali bide ko wero fana kara ko ina nga kuma intola me ni leçon de vie aka famia me la ka conclusion tirer mbe ka kaladi mogo nunu na ma korosi Assimi Goïta mogo nunu bina jaraka mogo nunu ubana kanu baga bari soro Mali kono a beninga jenante ke chemeka chene fana ayala je nu yanga mogo yara ne ni kuma faka soro nere somogo nere ka mogo do bubulu Kidali mumbe Kidala me mun na goshi dongo do de ko Kidali kanunu billahi nere do maga do bubulu ukoku wallahi kute kutoro ute ku goshi ute ku neni ubuga mogo wele ube wakati lo do unuga mogo be kuma aw be mogo mine Assimi Goïta mini mine te bon ameka munu kele no lu yimine ebe yi olu be traité ka nyaka teme ali awkan
hali wulu ni be wulu hali wulu ni wulu be sokono mogo be sogo di wulu ma be gero de la mogo mi te sogo da ma te gero la aba kolosi o woro la ne te ka nunu défendre ne be ka sran de malien ngana ta ke nunu fe ka temo ko parce que ne te nunu nga aklanta nunu ne amane kungulo mine kosobeti tiens la mais aw de be ka toni malien be ka tuku ko bide anga kuma to la me malien où y a les tamotos là parce qu'il y a un vidéo qui a jamba partout expliqué c'est qu'à bêcher un coup à quoi où y a les bougnats où y a dumunu dalema nalema no olu munu kume otaji là wallahi billahi no luma dumuni ke jatika wale mogo te dumuni ke folu ka dumuni ke ka fadi yolu traité ka nya ate ku publicité ke parce que confindé do be jamana ngono ba fo abeka mogon che mun kera ali français muso no de la kamina mogon mbulu o de la ka taka français o tara ka sikingana mogon nunu mayne mogon nunu ina na granyo ngono do ni mi kolosi do ibe tukuko neta do cliché de bubulu fefe bubulu jatika wale mogon nunu ils sont très convaincants quand ils parlent o do ko so iki mabulo de kai angan kuma to lame voilà ayala me ayala me de jatique wale mogo téléphone dama ay aidara denge wuli shérif ay ni ma fla ko shérif aidara wantara aidara denge aidara kenu wuli aidara dendo wuli ba aidara yere awu wuli ni mo bo ko ne mine ite téléphone soro ka mogo shi wuli ubi ga téléphone minila ubi torturer we jien ko be dayka nunu fleni ne ma malen denkele depuis nga wolo dom fobi depuis be mogo mine depuis atete fobi ne ma dili ka me kuye malen do mine ka torturer ne ma dili ka me flo ne domaka surasi do be u ye san saba kɛ u be ni mɔgɔ nu bolo ko kuma dili k'u torturer bon ima ye bi kunu ni bi tɛ kelen ye dɛ i y'a ye cɛ ko k'u y'ale bila an ka kuma to la mɛ voilà u kɛtɔ de filɛ k'ale bila tan voilà voilà aw ni ala cɛ bina jara ka mɔgɔ de filɛ ka nin bila ka tila ka waf moribo ko de ka mɔgɔ bi bila to dɔrɔmɛ kelen d'i ma n'u y'u don kaso la i b'i ka fɛn nin filɛ u y'ale minɛ ka bila u y'a bila u ye 2000 d'a ma kala bila a fana y'a fɔ c'est normal a y'a fɔ c'est normal et puis a bɛ na révélation minnu fɔ an ka révélation tɔ ninnu na bɛ ban aw dabali de bɛ na ban kuma ninnu na a bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ walayi bilayi a bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ka kuma lamɛn. Ayala mede.
Voilà. Parce que nous, on il est carrément ça d'affaire. Jamon do fana se carrément ça d'affaire. Mali ko ko. Ni ko to do wallahi fa wani ta mai na. Ni kalam ba da sura ko. Ala te fu ke gasa. Voilà. Ni ko ta ji mun fu da kan na ko mi e karam ga ibe amma ko ku bette se ena e. Ayala. Sa da ko ikan ni ko la ni min te se ka de gala. Ayala. Ni ko si kan kuri. Marfa du bulu. Nata ena e mbeka ta sera do ma wutsi. كلمة صادق أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله دوتي سالة مليون دي كولا مليكونا كبويا مليكونا كمسفوك الدين فيه ومسيح كلمة صادق ها؟ Ayala mede. Amin Arabi. Amin. Amin. Amina. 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 Voilà. Voilà. Odorani. Voilà. Ok. Voilà. Voilà. Ça c'est clair. Faut être liberté bon. Ok. Ayala mede. Voilà. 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 Ayala mede. Voilà. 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 Kuyo bunya. Voilà. Voilà. Abana. Bella Jenengala me. Voilà. Malien Bella Jele kuma imesan. Mogo nunu nenta chien folo be anga mogo mine kubla.
depuis ne mani vidéo ya ta ne ka vidéo kɔrɔ lamɛn ne ko ima Assimi Goïta ka fanga la malien caman bɛ ka Bina Jara ka mɔgɔw kanu bi aw sigilen bɛ Bamakɔ kɔnɔ karisa faraluka an ka karisa kɛlɛ o kuma bɛ na malien bɛɛ kɛlɛ ya a y'a ka politique taabolo yɛlɛma ni Assimi kunkolo bɛ baara kɛ ni yara i ye nin kuma mɛn dɛ et pas tiɲɛ de fɔ Bubu ma bɛ nana kana bɔ k'a bɛ nkalon tigɛ ka nɔrɔ nin cɛ la dɛ parce que Bubu tɛ hɔrɔn ye Bubu i b'a tile fila Bubu bɔ a bɛ nkalon tigɛ ka nɔrɔ nin cɛ la ni y'a Haidara ka mɔgɔ de y'a mɛn voilà wahabiya tɛ dɛ ni wahabiya dɔ tun y'a kɛ dɔrɔn i kun b'u bɔlen sa an b'a fɔ wahabiya n'u bɛɛ ye kelen bon tiɲɛ de ye nin ye quoi Amadou Niang ala ka barika don i la a ye tiɲɛ de fɔ walayi mɔgɔw ninnu Bina Jara ka mɔgɔw bilahi u ka fisa ni Assimi ye a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ u ni Assimi bɛɛ ye kelen ye ne tɛ Bina Jara ka mɔgɔw fɛ dɛ n b'o yɔrɔ fɔ walayi mais u ka fisa ni Assimi ye Bina Jara ka mɔgɔw k'i minɛ u ka fisa ko Assimi minɛ n'Assimi minɛ i t'i fa ye i t'i ba ye i kunna ja fo n'i ye tɔgɔtigi nin ye dɛ Elbesiri Cam minɛlen filɛ dɛ a muso bɛ kasi la don o don a taara bɛ yɔrɔ min a bɛ saya ni balo cɛ a t'a yɔrɔ dɔn ni Bina Jara y'i minɛ i ni muso bɛ kuma i ni ba bɛ kuma la vérité c'est ça aw ko mɔgɔ ninnu man ɲi mais mɔgɔ ninnu b'i minɛ u b'i kɛ cogo min ani Assimi b'i minɛ a b'i kɛ cogo min o ye kelen ya o tɛ kelen ye voilà les faits sont là bon Assimi de bɛ ka to ni maliyɛnw caman bɛ ka kɛ Bina Jara fɛ bi Bina Jara min ka mɔgɔ ninnu filɛ nin ye n'u y'i minɛ n'i y'a forcer n'u o b'i faga ni farala armée ka k'u kɛlɛ n'u y'i sɔrɔ u bɛ Mali k'i la mais n'i ma se armée ma u man teli ka s'i ma u y'a yira fana k'u tɛ bin mɔgɔ kan n tɛ ne siɲɛ fɔlɔ fana ne b'o mɛn la preuve est que 2012 a y'a maliyɛnw ko hakili munumunu 2012 et 2013 ni jatigɛ wale mɔgɔ kelenw u ni Gawukaw jɛra Gawukaw ni ninnu jɛra ka MNLA gɛn ka bɔ Gawo Gawukaw farala ni mɔgɔ kelen ninnu kan ka MNLA gɛn ni mɔgɔ kelen ni Gawukaw kun ka di ne yɛrɛ dɔnbaga caman kun bɛ Gawo o ko ne yɛrɛ dɔnbaga dɔ bɛ ko Bomosija ninnu bɛ Gawo k'a fisara dɛ ko parce que ko denmisɛnninw kun bɛ dɔrɔgu ta la ko dɔrɔgu tɛ la bilen a wagati n'i ka dɔrɔmɛ 2 n'i b'i ka wari da Gawo i kun b'i yala Gawo i b'i ka wari da i bɛ t'i mununu mɔgɔ ta ni mɔgɔ ta u b'o tigɛ gloté mi fo ka Gawo ka wagati min na Faransi bɛna intervention militaire ka bilahi fo ka Gawo ka caman fo ka caman kile ne ni Gawo ka da fɔ ne na dɛ ne tɛ mɔgɔ ne t'u ka ko la ne t'u défend voilà mais u ni Gawukaw kun ka di ça c'est une réalité u ni Gawukaw de jɛra a fɛngɛ a bɛ archive la MNLA yɔrɔ u bɛɛ de jɛra ka Mali armée gɛn u yɛrɛ ma MNLA commencera ka to ka bin Gawo ka musomaninw de kan ni mɔgɔ kelen ninnu de wulila ka taga fara population kan ka population sauver u y'o kɛ u ye tiɲɛ de a wagati ne ko ni Mali armée ma Gawo minɛ dɔrɔn ko Gawo ka bɛ fara ninnu kan ne ka kuma kun de État k'i jɔ a jɔyɔrɔ la sinon ni mɔgɔ ninnu bɛna maliyɛnw caman kunkolo yɛlɛma ne ka kuma bɛɛ o di mais ɲamaden tɛ se ka faamuya parce que kunfinden dɔw bɛ yen Sékou Tounkara a bɛ ka Bina de défend ne ka Bina défend o kuma la e ye mun den modèle ye parce que u b'i ka kuma bakolo yɛlɛma de cɛ bɔra ka kuma o cɛ m'a fɔ k'u ka ɲi n'u ɲɛr'i ma i b'a fɔ k'u ɲɛr'i ma kɛ hali an ka dugu minnu kɛlen bɛ ka accord signé ni jatigɛ wale mɔgɔw ye u lafiyalen bɛ bi seulement u b'u ka mɔgɔw far'u kan de i kɛni n'u ye accord signé n'u ye i bɛ far'u kan i n'u bɛ jɛ i bɛ far'u kan fana i bɛ armée malienne kɛlɛ bon anw tɛ fɛ o de ka kɛ ne ka kuma kun ye mun ye ninnu tɔgɔ duman a bɛ maliyɛnw tɔ ja mɔgɔw ye et puis cɛ ye kuma fɔ c'est la vérité ninnu bɛ se mɔgɔ nɛgɛ na o aw bɛ ka bɔ ka maliyɛnw bagabaga ka maliyɛnw k'aw faden ye aw ni minnu bɛ kɛlɛ la olu bɛ ka maliyɛnw nɛgɛ hali sunkuru tigɛyɔrɔ la mɔgɔ min bɛ sunkuru nɛgɛ ka kumakan dumanni fara muso bɛ so de la cɛ bɛ muso baro muso t'o fɛ bon muso dɔw b'a kɛ dɛ muso dɔw mais mɔgɔ hali ni wulu b'i ka so mɔgɔ min bɛ wulu ye ka to ka kunkolonin caressé wulu bɛ gɛrɛ o tigi de la mais mɔgɔ min bɛ wulu ye ka gabakuru kɛ ka bon n'a y'o tigi ye a tɛ jɔ Assimi Goïta ni maliyɛnw ta kɛra ten de Assimi bɛ ka maliyɛnw traumatiser wagati kelen min na ni jatigɛ wale mɔgɔ bɛ ka kumakan dumanni fɔ maliyɛnw ɲɛna ka maliyɛnw gɛrɛ u yɛrɛ la maliyɛn caman bɛ ka far'u kan bi maliyɛn denw caman bɛ ka dɔw ka armée la bi ka Mali kɛlɛ o de man di ne ye
o de koso ne b'a fɔ Mali sɔrɔsiw n'a ma Asimi gɛn ni kuranɛ cɛ Malien bɛɛ bɛ kɛ ni mɔgɔ ni hala tɛmɛ billahi tallahi nunu bɛ ka commencer ka ja Malien caman ye ne t'u fɛ dɛ ne t'a Asimi fɛ ne tɛ Bina Jara ninnu fɛ mais billahi i bɛ ka ya tile kɛ an ma nin ko ninnu à part u tun bɛ Gawo wagati min na o wagati dɔrɔn o dépôt bɔra la Malien y'u mab'u la a ka kɛra Gawo dɔrɔn de mais Malien si ma deli k'i jɔ à visage ouvert ka ni mɔgɔ ninnu soutenir a kɛra Asimi clé de la parce que adamaden cɛ i bɛ lafiya yɔrɔ min i bɛ taa yen quoi au lieu que Asimi ka kɛ libérateur Asimi kɛra Malien ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ Amadou Koufa de Asimi ni Amadou Koufa bɛɛ imagine nunu bɛ ka lebu min da Abbas Dambele ninnu kan u sɔrɔsi ɲɔgɔnw kan u bɛ ka Malienw minɛ u bɛ ka ningɛlɛya mun kɛ Malienw na nunu tɛ k'o kɛ Malienw na hali nunu bɛ ka kayikaw minɛ u tɛ ka kayikaw torturer malgré que kayikaw farala sɔrɔsiw kan k'u ka mɔgɔw minɛ hali an ka sɔrɔsi minnu bɛ nunu bolo otage la bilahi talahi ne bɛ sɔrɔsi caman de dɔn u ko wallahi ko ninnu tɛ ka kojugu k'u la ne yɛrɛ dɔnbaga sɔrɔsi ye san 3 de kɛ a bɛ jatigɛ wale mɔgɔw de bolo otage la a bilalen bilahi talahi ko non ko mɔgɔ ninnu ma fɛn k'ale la mais n'a Asimi y'i minɛ n'a Asimi critiqué n'a Asimi y'i minɛ a bɛ mun da i kan Amadou Koufa ta da i kan cɛ la vérité est là ça la vérité quelle est la différence entre Assimi Goïta et ces gens là an ka sɔrɔsiw bɛ marifa ci ka ninnu faga imagine mɔgɔ min bɛ k'e ɲini k'a bɛ faga e y'o tigi minɛ est ce que e man ka diɲɛ ko bɛɛ da o tigi kan mais ninnu man ka sɔrɔsiw minɛ bilahi u t'u torturer imagine sɔrɔsiw de bɛ ninnu yɔrɔnin k'u faga mais ninnu man ka sɔrɔsiw minɛ u ɲɛnama minɛ wala u tɛ kojugu k'u la ne yɛrɛ dɔnbaga sɔrɔsi ye san 3 kɛ a bɛ jatigɛ wale mɔgɔw bolo u y'a bila ko non k'u ma fɛn k'ale la Français ka otage muso dɔ bɛ u y'o bila ko Sophie hakili b'a la Sophie tɔgɔ dɔ Français ka otage muso dɔ tun bɛ jatigɛ wale mɔgɔw ninnu bolo Amadou Koufa ka mɔgɔw bolo ani Yadagali u ye muso bila a taalen Français a bolila ka sigi ka na ko mɔgɔ tellement mɔgɔw ɲalila don ka ɲa quoi a sigira ka na tuguni ko fɔle ka tugu wa rencontrer a ye taga n'a ma da ne ka kuma kan a ye ta lajɛ o tɛ kelen ye n bɛ exemple filanan d'a ma américainw ni mɔgɔ ninnu ma ɲi dɛ ni mɔgɔ don i ka dugu kɔnɔ walayi ni b'i kɔlɔsi u b'i ka dugu kɔnɔden de bɛɛ lamɔ hali tubabu bilenw hali américainw ka sɔrɔsi dɔ olu tun bɛ ka kasobon garder Guantanamo a kuma caman tɛ dɛ ne b'a vidéo k'a la aw b'a lamɛn jatigɛ wale mɔgɔw ye américainw u y'u to kaso la dɛ fɛnkɛ Ben Laden ka mɔgɔ dɔw minɛlen u nana n'olu ye kaso la Amérique yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ u ye Amérique kaso dɔ bɛ ko Guantanamo a bɛ Cuba yɔrɔ la américainw ka sɔrɔsi dɔw tun bɛ ka jatigɛ wale mɔgɔw garder tellement u n'u commencera ka don ɲɔgɔn na quoi fo cɛ yɛrɛ cɛ américain cɛ de yɛlɛmana ka kɛ silamɛ ye a ye cɛ la tubi kana don silamɛya la a bɛnna la cɛ mɔgɔ ninnu filɛ quoi mɔgɔ ninnu filɛ i kana gɛrɛ u la ni gɛrɛ u la dɔrɔn ni mi kɔlɔsi u b'i la u b'i la convaincu ne ta tɛ kuma caman ne b'a prévu de yira u la donc Amadou Niang ye kuma mun fɔ kuma jugu tɛ quoi an kana bɔ ka taga ɲin wɛrɛ parce que kunfinden dɔw bɛ transition kɔnɔ u kuma cogo man ɲi u bɛ bɔ san nɔ i b'a ye Bubu Mabel bɛ bɔ ka nkalon tigɛ ka dɔrɔn cɛ la hɔrɔn tɛ Bubu ye dɛ an ka jɛ an ka namɛ. Merci Alain. Et à propos de l'antiterrorisme et de Guantanamo, voici l'histoire qui étonne l'Amérique, celle d'un militaire affecté à la surveillance des détenus. Il a été converti à l'islam par les prisonniers qu'il avait pour mission de garder. On retrouve Alain Chalon et Aaron Naïm. Mustapha Abdallah fait sa prière 5 fois par jour dans cette petite mosquée. 5 fois au moins. Il lui arrive aussi de prier seul avec son imam. C'est qu'on chouchoute Mustapha dans cette petite communauté musulmane de Phoenix en Arizona. Son histoire en effet n'est pas banale. En fait, Mustapha s'appelle Terry. Il était militaire il y a encore peu, affecté à Guantanamo. C'était en 2003, peu après la guerre d'Irak, au plus fort de ce qu'on appelait la guerre contre la terreur. Des chaînes, des prisonniers en orange, de la torture. Les positions de stress, la musique à fond, les lumières stroboscopiques aveuglantes, l'eau glacée, des cellules avec des températures de 5-6 degrés et pire encore, c'était la règle pour les interrogatoires. Par compassion et aussi par curiosité pour une autre culture, Terry apprend des rudiments d'arabe et parle avec Américain ka sorasi aliko ale be mɔgɔw ɲɛ jatigɛ wale mɔgɔw minɛlen filɛ ale bolo u bɛ kaso la ni seli heure sera
u nisɔndiyalen u bɛ taa u ka seli kɛ u bɛ Ala wele kɛ ale américain di ale t'a la ko ale tɛ kuranɛ yɛrɛ dɔn mais ale b'u ye olu bɛ ka ni mɔgɔ ninnu torturer mais ni mɔgɔ ninnu nisɔndiyalen don n'u bɛ ka seli u nisɔn ka di quoi u limaniyalen don u bɛ seli ale américain di cɛ ko ninnu ka religion ko fɛn dɔ bɛ nin kɔnɔ k'ale bɛ fɛ ka mun dɔn a commencera ka don kuranɛ kalanw na surasi cɛ Amérique surasi cɛ sera ka don silamɛya la ten ko muruti a b'a dɔn mɔgɔ min y'a don surasiya la tero de filɛ ka cɛ don surasiya la tero de filɛ ka cɛ don silamɛya la Amérique surasi mun bɛ k'u garder dɛ u yɛrɛ mɔgɔ min bɛ k'olu yɛrɛ garder dɛ yɔrɔ bɛɛ k'u ma k'u ye kojugukɛlaw de n tɛ fɛ ka a fɛn tɔgɔ fɔ sinon u bɛ n ka YouTube fɛngɛ mɔgɔ min bɛ k'ale yɛrɛ garder e yɛrɛ ka kasoladenw k'e la convaincu k'e bɔ i ka sira kan tero de filɛ ka nin k'ale la c'est pour cela n'u y'i minɛ ni n'u gɛrɛla ɲɔgɔn na a bɛna fɔ kɔrɔmugu ni tasuma nin kan ka kɛ leçon ye maliyɛnw ma k'a fɔ Mali dɔrɔn tɛ quoi parce que n ye Amérique ta de kɛ exemple ye ka yira u la quoi k'a fɔ ninnu filɛ nin ils sont convaincants ni Ala cɛ hali ni ye débat kɛ ni jatigɛ wale mɔgɔ ni min kɔlɔsi bilahi o b'a to i la cɛw bɛ bɔ ni argument dɔw ye quoi bilahi talahi hali nabi ka wajulu ne bɛ maliyɛn dɔn ne ye kangari da maliyɛn caman k'u ka nabi jara ka wajulu lamɛli dabila n'i m'a lamɛli dabila bilahi i bɛ tugu kɔ u y'a kɛ hali américains na américain denw u y'a kɛ a caman na video bɛ ne bolo a tɛ ban donc aw kana bɔ k'a bɛ ne ka kuma yɛlɛma quoi ne exemple ta Amérique yɛrɛ kan Amérique sɔrɔsi u y'o ladon silamɛya la n y'a video yira la a bɛɛ lajɛlen y'a prévu ye voilà donc Assimi Goïta maliyɛnw maltraiteli dabila Assimi Goïta sira ɲuman ta Assimi Goïta wallahi ni m'i kɔlɔsi e bɛ fanga perdre wagati min o ka sɔrɔ maliyɛn tilancɛ bɛ taa fara ninnu kan e bɛ ka mɔgɔw maltraiter de ninnu tɛ ka mɔgɔw maltraiter min bɛ mɔgɔ faga i bɛ taa sɔrɔ o tigi o ye ko dɔ fɛ i ma sɔn o ma n'u y'i minɛ u t'i torturer Assimi Goïta de b'i minɛ k'i torturer u ye mun kɛ Nɛma Sagarala n y'a ye u ye mun kɛ Abbas Dambélé an m'a ye bon jatigɛwale mɔgɔw t'o kɛ mɔgɔ la quoi u kɛlen bɛ fagali kɛ ni u sigalen don i la ou bien i bɛ fɛ k'u attaquer ou bien i bɛ k'u kofɔ e m'u kofɔ e ma marifa ta u ye u k'e ye ten dɔrɔn k'e faga ten dɔrɔn ou bien peut-être u bɛ fɛ ka taa mɔgɔ dɔ faga u ye attentat dɔ kɛ peut-être mɔgɔw bɛ se ka sa u la o cas bɛ se ka kɛ mais k'e ye ten dɔrɔn k'e faga u t'olu kɛla u ko bandiw de b'o kɛ effectivement o fana ye tiɲɛ de ye voilà la différence donc la balle est dans votre camp n'a b'aw clé aw clé n'aw t'aw clé bilahi talahi abe n'a b'a kɔlɔsi maliyɛn caman bɛ taa fara nabi kan k'aw kɛlɛ n bɛ ka tiɲɛ de fara ne nin tɛ fɛ o ka kɛ ne tɛ nabi fɛ ne tɛ Assimi Goïta fɛ mais ne bɛ mun fɔ a ye hakili sɔrɔ ten voilà ni mɔgɔ ninnu ani mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ la tantɔ mɔgɔ ninnu bilahi talahi mɔgɔ ninnu pisanenba de don mɔgɔ ninnu filɛ u kunkolo quoi an ka kuma in bila